Tunga lafiya ka san ba filani mugan ani naani programme e maa min be yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain be tunga lafiya bolo Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,000 ani 500 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Juma ye février kalo tile 9 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi colonel Abdoulaye Maïga ni ale ye ministre d'État ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o fɛnɛ don ni an ka gouvernement ka kuma laseba fɛnɛ o don mercredi don ni o bɛnna février kalo tile 7 ma san 2024 parti min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele Union pour la République de la démocratie URD ale ɲɛma ni o ye honorable Gwanyo Kulibali ye a n'a ka maaw u kɔni taara ni ka bɔɲɔgɔn ye ni ka o kɛ an ka ni ministre ye bɔɲɔgɔn ye kun o ye fɛn min sa o de ye ka taa yira k'a fɔ ko URD ale kɔni bɛ an ka jamana marabaaw olu ka bila la u mago mana jɔ fɛn o fɛn na. Kunu alamisa février kalo tile 8 san 2024 Abujakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Nigeria jamana o kɔnɔna la CEDEAO olu ye sigili balana kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ fɛn min sa o de ye an ka jamana ni o ye ba Maliba ye Niger ka taa ka se Burkina Faso jamana ma olu kɔni sen bɔlen CEDEAO ale kunkan ko kɔɲɔ olu la u ka sigi ka kuma in bolila o de kan sa u y'a yira k'a fɔ Mali ni Burkina Faso ka bɔli CEDEAO o kɔnɔna la kɔlɔlɔ min ni a b'a la u ka kuma fanba taara o sira de fɛ. Ka kɛ ni douane maaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen o ye balofɛn dɔ ni ale tɔni bɛ t'i jɔ 150 la ale ni fura suguya jugu minnu ni ale ka bɛ dankari bunahadamadenya o la o kɔni ye o tɔni kɔni ni ka tasuma don a bɛɛ la ni ka a jeni jonkaw olu fɛ yen nɔ joni ka teli ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 o bɔɲɔngo de don a kɛra douane ɲɛmaa danga ale ɲɛna ni o ye monsieur Aga Boya ye ale ni furafeerelaw olu ka ɲɛmaa ni o ye pharmacie Fanta Sanogo ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la u ye fɛn min ye fura ale tɔni 46 ka taga se dumunifɛn dɔ minnu ni olu kɔni dun waatiw kɔni olu tɛmɛna n'a a dunna sa a bɛ se ka dankari bunahadamadenya o la o tɔni 97 u tasuma don a bɛɛ lajɛlen na ni ka a jeni. An ka fintigilakaw ka kunnafoni so min bɛ yen nɔ n'an b'ale wele nansarakan na ko direction de l'information et de la rédaction publique des armées ni o ye DIRPA ye ale ɲɛmaa ni o ye colonel major Sulemani Danbele a ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kɛrɛnkɛrɛnnenya sa bɔlɔlɔsira kunnafonidilaw n'an k'olu ma ko videoman ka kunnafoniya di u ma kunnafonidi taasira o fɛ a kɛra kunu février kalo tile 8 san 2024 a kɛra DIRPA maaw yɛrɛ ka kunnafonidi so o kɔnɔna la fɛn min ye Mariam
Adama Sagara ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la kunnafonidila ninnu wele kun fanba yɛrɛ o ye fɛn min sa o de ye k'a yir'u la k'a fɔ dicogo o de bɛ kunnafoniya la bɔlɔlɔsiraw olu fɛ n'i ye kunnafoni di dicogo sugu dɔw la a bɛ se ka maa dɔn ni ka olu hakili kɔni ka o wasuwasu kunnafonidi juguya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa fɛn min ye kunnafonidi min ye ni ale bɛ tali kɛ lakana kunnafonidi siraw olu fɛ a yida olu caman na ni ka olu walawala videomaniw olu ye an ka jamana maaba caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka lakɔlɔsili o bolo kan nin wagati in na n'o ye pôle économique et financier ye u bilala u ka bolo kan kabini araba donya tɛmɛnen o la kiiri tigilamaw olu ka fɔ la sa fɛn min ye nin maa ninnu ye u welekun ye fɛn min sa o de ye covid-19 ale musaka mun ni a dira ni caman kɔni tunna a musakayaw olu la a kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye chef de cabinet minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ forobaca koɲɛw olu ma ko o dɔ kɔni o sen b'a la ka taga se u ka mission du département o fɛnɛ bɛ a la ni minɛni ninnu sen de fɛ sa bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko fɛn min ye réseau de fraude belebeleba o fɛnɛ bɛ yen nɔ min ni ale bɔ kɛra kalama concours o sen fɛ min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da an bɛ taa studio tamani ka kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ kɛn yɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni ye walan ni ka o sɛmɛ Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ nin walan sɛbɛn in kɔni ale daminɛna kabini tarata tɛmɛnen o la u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka kalo tɛmɛnen musaka o de ma di ani tuguni fana ka tila tuguni ka u sen don INPS o koɲɛw olu la kabini u ye nin baarabila sɛbɛn in kɔni ni ka ale di lakɔlisow ɲɛmaa ma a kɔni ma kala don i ɲin na ni ka bɛn n'a ye o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka denmansaw kɔni kamana gan kosɛbɛ k'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni lakɔli karamɔgɔ ninnu kɔni kabi kalan kɔni ale taara nin t'u walansɛmɛ fɔlɔ ye direkaw olu fɛ yen nɔ jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu la a bɛ lɛrɛ 72 bɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ chômage ale y'a yira k'a fɔ ko EDM ka kurantigɛba min ni ale bɛ sen na nin wagati in na o de kɛra sababu ye sa ni ka jiko gɛlɛya kɔni ka o sinsin dugulamaw olu ye kɔni ye nin ko in ni ka ale gɛlɛya yira kosɛbɛ bankasikaw olu fɛ yen nɔ maa marafɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ye ni ka o ta ka sunfura dugu ka o sɛgɛrɛ sunfura ale bɛ sɛgɛ sigida o la nin dugu kofɔlen ninnu bɛ bankasi o lamini na a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni o bɔnɛna ani nasiri boloma olu ka fɔ la nin wagati in na basigi kɔni nalen don dugu kɔnɔ dugulamaw olu bɛ ka taa u ci fɛ an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa an ka fintigilakaw daga yɔrɔ min ni ale bɛ Melga ale bɛ Jelebu sigida o la bingani wale kɔni taara ka u sɛgɛrɛ ni dugu kofɔlen bɛ Mali ni Moritani dancɛ dugu o la a kɛra araba sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kaɲa 6 o wagati an ka fintigilaka 4 olu kɔni bɔnɛna u ni na u ka bolimafɛn 2 u taara ni o ye ka tila tuguni ni ka u ka biro ka tasuma don la ni ko o jeni Gawkaw olu fɛ yen nɔ u ka sugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Daniela Boito o sugu in kɔni tasuma donna sugu in na ni ka ale bɛɛ jeni ka ban pewu u ka bololamina caman kɔni olu jenina a fɛ nka maa kɔni ma bɔnɛ ani na a kɛra araba tɛmɛnen an bɛ taa
ntolanci ale bunangun ka CAN 2023 ale final de la 34e édition kɔni ale kun kan ka cɛ kari nata in na février kalo tile 11 san ba filani mugan ani naani Nigeria ale ni Côte d'Ivoire kɔni olu bɛna ta kari forobamugu o la an bɛ dugawu kɛ ala ka o don ni ka o yira an na. Amita ko kan kibaru la ameta Senegal kaw ulu feno mamunun be no kalafili bole ama ni akera ulu fela ko ye ulu kon kelenu ka uganisonja ni ka o yira kosabe du kono na ulu la femi ye alno asoro ko gouvernement ma fla be no ulu kon ye wala ni ka o seme wasabulon kon na la sa wasade munun be no ni ulu kon be fanga tigilamo ulu fe no parti do ere bokko yabari alena aka maukoni uye buluna bla seme no ni ka oke ka yira ka fo ko femi ye kalafili ale blala décembre kalo tile 15 natala san ba filani mugan ani naani kasora akun kan ka kɛ février kalo tile 25 nata yin o de la. Amto Senegal jamana ale konna la alisisan no bi jumadonya o la Senegal kaw ulu fe no akun yira la ka fo ko maw ulu ka bo ni ka uganisongu ya ka o yira kalafili bole ama Dakar kaw ulu fe na mena ka keren sa yoro mina sa o de place de la nation ine ka tanduru o wakati utara soro yoro be koni ale la munumunu ndo fintigila kaw ulu fe o koni bisa ka sababu sa bolin koni obi bwama. Mali kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni da malama tumbi an bolo koro bi juma do yana ni ka daw kelen la bela jelen kuloka tunga lafiya di an kunnafoni ale jogara do no bay ni wakati na trem tunga lafiya ma ulu bolo banangoroni kaw feno sebeni koro ka takase katima banangoroni ale tere million nani ani wa keme sebeni koro ale se wari million muga kati ale se wari million turi tere kelen la bela jeli titre foncier odi o kuma la sani mo ko bi kunnafoni wera sa an ga juru sira 72 18 42 47 ka se ka kunnafoni ya jelin to ni ka ulu soro tunga lafiya ale temenen ko ka boyno sa tezuleka ale fini an kunnafoni ale jukura madondo ba do tezuleka mi ni ale na lindo maliande o nimisi wasalika ma teko ale la op mala tezuleka ayale sa ni ka nene ka ashifle ka kila ka galo ni ka ubanda au ka ambe dona na tawla kunnafoni kura ulu keneka ala ka juma time ko nyimanti neni awma.